seyɔrɔ la in fashion couture. N'aw mago bɛ tissu kalalenw na walima n'a bɛ fɛ ka tissu kala, a ye boli ka se joona joona Ismaël Ɲare fɛ yen nɔ. Ismaël Ɲare nɔlen no ni diɲɛ laban kalali kɛ machine kuraw de ye. A n'a ka personnel de qualité minnu bɛ yen nɔ n'olu bɛ nin baara in kɛ ka ɲɛ. An sigiyɔrɔ bɛnnen no AC 2000 kɔnɔna la, immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la, Palais des Sports ani Place de la Canne ni ɲɔgɔn cɛ. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. In Fashion k'aw ye togo ɲɛ. In Fashion ni aw mago bɛ qualité la. In Fashion ko k'aw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan. Joliba Jabarani filɛbaw an ka foli ani tanuni an b'o di aw bɛɛ lajɛlen ma. An b'a fɔ ɲɛna aw ni ɲankuma aw mana kɛ diɲɛ fan o fan. Aw minnu fana bɛ kan an lamɛn radio Joliba sanfɛ min ye 105.0 Bamako yan nɔ. Segu fana an lamɛnnen dɔ yen nɔ min ye Sikaso an lamɛnnen bɛ yen nɔ. Radio Joliba lamɛnnen bɛ Canal Plus ka numéro 589 min ye bɔlɔlɔ kanaw ye. An minnu fana bɛ kan an filɛ nin waati na an ka Joliba TV News ale page kan ani Joliba FM fo ka taa se page YouTube ma. Limanaw an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo nin yɔrɔ ninnu na. O kuma na min ye aw ka laadala jɛmukan min bɛ sigi aw ye don o don ni an sigilen o de kɛnɛ kan bi ye ntɛnɛn ye min ye février kalo ale tile 5 sɔrɔ san 2024. Limanaw laadala jɛmukan in bɛ sigi aw ye don o don k'a daminɛ ntɛnɛn fo ka se juma ma nɛgɛ kanɲɛ 9 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye. A tɛmɛna ni sanga 41 ye o bɛ min kofɔ o ye ayiwa an kɔni donna an mana joona o ye kuranko ye. Limanaw énergie du Mali ale kɔni bɛ baaraw gɛlɛya ma bolo ni waati ninnu na kosɛbɛ. Min ye baara ye a kɔni ma daminɛ a waati la an b'o hakɛto ɲini kɛ aw fɛ. Nin y'an sigilen kɛnɛ kan Limanaw gafe damadɔ b'an bolo yan min ye Nouvelle Horizon ye ale bɛ yan min bɛ les échos ko fɔ ale bɛ yan ka taa se le challenger ma le soir de Bamako waati tɔ min tora an n'a lajɛ ka fasedi sɛbɛn ninnu lakale o kɔnɔna la. An b'a daminɛ ni min ye Limanaw o ye Nouvelle Horizon. Awa kuranko gɛlɛya min n'an bɔra k'o fɔ sisan an bɛ kibaruya daminɛ n'o ye Nouvelle Horizon kumana kan a ko ayiwa kurantigɛba min bɛ sen na sisan awa ko ani awa kalo barikama in n'o ye sunkalo ye awa an n'ale kɔni tɔ tora kalo kelen ɲɔgɔnna yɛrɛ ye awa ko ani funteniba min ni o waati bɛ se Mali la Limanaw n'a bɛ daminɛ kalo kura mars ka taa avril yɔrɔ ninnu na a jala k'a fɔ ko an n'o man jan bilen. Limanaw ko nka kamanagan de bɛ malidenw ka bi Nouvelle Horizon ka kuma la sabu ni kurantigɛba min filɛ senna nin ye ayiwa min bɛ awa sunkalo kalo ko fɔ ni o nana se Limanaw k'a sɔrɔ min ye fana a bɛ bɛn ni waati min o ye funteni ye awa Société Énergie du Mali EDMSA awa ale dun bɛ yɔrɔ min na maaw kun jigi d'an b'a kan k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw bɛ wuli ka jɔ min na maa minɛba min bɛ sen na ani awa fɔra k'a fɔ sonyɛni min kɛra ko fɛɛrɛ na sɔrɔ o la maaw kun jigi d'an b'a kan k'a fɔ ko kuranko in ko fɛɛrɛ na sɔrɔ a la joona nka Limanaw ko in e ko a tɔ yɛrɛ tɛ ka juguya ka taa fɛ sabu don o don min ye kuran ye dɔw yɛrɛ sigida dɔw yɛrɛ bɛ yen k'olu tɛna kuran sɔrɔ dɔw fana bɛ yen olu bɛ se ka tile kelen mumɛ kɛ heure 10 kɔ walima heure 20 kɔ u b'o kɛ k'a sɔrɔ kuran yelen tɛ u fɛ yen o min bɛ sen na sisan Limanaw a kɛn bɛ ka jamanadenw Bamakokaw ka taa se Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen awa bɛɛ kɔni jɔrɔlen bɛ sabu ko kalo barikama min n'o ye sunkalo kalo ye n'o tɔ tora kalo kelen ɲɔgɔnna ye mars kalo natɔ in de don ni Ala y'o yira an na sini kɛnɛya la Limanaw funteni fana bɛ tugu o la awa kurantigɛ min filɛ senna nin ye ni nɛnɛ yɛrɛ la a bɛ tigɛ ni funteni nana se nin cogoya la ka min ye awa sunkalo fana se nin cogoya la Limanaw maa minnu bɛ yen n'olu ka baara tugulen bɛ ni kuran in na don o don n'olu de bɛ sɔrɔ kɛ kuranko la awa Limanaw malidenw caman de bɛ yen Nouvelle Horizon kɔni sera u caman ma k'u ɲininka caman y'i ka jɔrɔna ko fɔ Limanaw n'i y'a lajɛ k'a daminɛ Bamako yan ka taa an ka marabolow kɔnɔna la Nouvelle Horizon wulila ka maaw sɛgɛrɛ a fɔlɔ ye Nfali Sisoko ye ale ye soudeur ye a filɛ nin ye Lafiyabugu Keɲeba a ko ko maa caman de bɛ yen minnu bɛ Bamako yan minnu bɛ k'a fɔ ko kuranko gɛlɛya b'u kan k'olu minnu bɛ Keɲeba olu yɛrɛ da yɛrɛ tɛ se ka don olu ka kuranko kuma la Keɲeba bɛ kuranko gɛlɛya la bi Limanaw n'i y'a fara ɲɔgɔn kan ko san kelen mumɛ o de kɛra olu yɛrɛ tɛ kuran yɛrɛ y'u ɲɛ la yɔrɔ min bɛ n'a bɛ di o ma n'o bɛ heure 2 heure 3 kɛ k'a sɔrɔ yɔrɔ o n'olu fana tɛ kelen ko k'a daminɛ janvier kalo la san 2023 fo ka n'a bila bi janvier kalo san 2024 awa ko Nfali Sisoko ko olu fɛ yen Keɲeba kuran tɛ sɔrɔ yen min ye fantasila ye ale ye pâtisserie baarakɛla ye
ale fana kumana o kuma kelen kan a ko n'i y'a lajɛ awa ko a bɛ kunnafoni sɛbɛn in fɔ n'o ye Nouvelle Horizon maaw ye ko olu kɔni bɛ gɛlɛya min kɔnɔna la bi gɛlɛya in yɛrɛ a tɛ se ka fɔ ka s'a dan na sabu ko bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ pâtisserie baarakɛlaw minnu bɛ gâteau dilan k'u feere yɔrɔ gâteau kɔni ni sumaya ma d'a kan walima fɛn minnu bɛ yen ni ani sumaya de bɛ taa ni sumaya ma da o kan limanaw ka sababu kɛ ko courant tɛ sɔrɔ yɔrɔ e ka baara kɔni bɛ tiɲɛ de i bɛ feere min kɛ limanaw o tɛ nafa sɔrɔ a la wa i bolo fɛn o bɛ tiɲɛ nin cogoya la ka sababu kɛ courantanya ye min ye sifinnaka dɔ tɔgɔ ye ko Alpha Jalo ale ye téléphone dilanla ye a filɛ nin ayiwa Keɲeba suguba la ale ko ko Mali bɛɛ lajɛlen de bɛ jamana ɲɛmɔgɔw ka yira jamana ɲɛmɔgɔw la k'u b'a dɔn k'a fɔ ko Keɲeba limanaw Keɲeba tɛ yɔrɔ ye bi ko courant yɛrɛ bɛ sɔrɔ yɔrɔ min na ko o dun ye ni kɛlɛ kɛ o ye kalo 3 de kɛ a wulikajɔw la k'a fɔ ko Keɲeba bɛ dibi kɔnɔna la limanaw n'a fɔra ko bi in na olu dɔw bɛ yen nɔ u bɛ u ka baara bɛ kɛ courant de la yɔrɔ maa min bɛ téléphone dilan kɔni kɛ o fana tɛ se ka baara kɛ ni courant tɛ ko n'i y'a lajɛ dɔw bɛ yen soudeur olu minnu bɛ téléphone dilan kɛ olu caman de bɛ yen i b'a sɔrɔ kalo la u bɛ se ka wari min fara ɲɔgɔn kan ka taji san n'a ye walasa u ka se ka balo u bɛ taa se fo sefa wari 30,000 ɲɔgɔnna ma yɔrɔ a ma dabɔ o kama Bamako yan fana ko Sulemani Sise ale ye jagokɛla ye a filɛ Lafiyabugu ale fana ko tɔɔrɔ fanga bonyana ni courant sago min filɛ ni kun yɛrɛ t'a la ko i bɛ se ka heure 21 kɛ limanaw i bɛ se ka min bɛ tali kɛ nin waati in na Bamako yan bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ dibi n'o kɛra faaba yɛrɛ la o bɛ se ka maa minnu bɛ yen ni hakilila jugu b'u la ka walejugu ta ka maaw sɛgɛrɛ n'o ye bandiw ye o bɛ se ka olu galabu kɛnɛya nin baara in na ko gouvernement k'a lajɛ a ka halisa fɛɛrɛw tigɛ walasa courant ko gɛlɛya in a bɛ se ka ban cogo min na min ye Abdulaye Hamadu ale ye butigi feerela ye a ko tiɲɛ na gɛlɛya bɛ jamana yɛrɛ kɔnɔ bi gɛlɛya min bɛ yen olu minnu bɛ yen n'olu ye baarakɛlaw ye n'u bɛ dahirimɛ ɲini na ni olu sirilen tɛ gouvernement la olu kɔni bɛ dahirimɛ ɲini na u yɛrɛ kɔrɔ ko courant de bɛ olu fana dɛmɛ ko nka n'i y'a lajɛ bi couranttigɛba in courant tɛ sɔrɔ ka baara kɛ n'a ye ko a kɛn bɛ ka tiɲɛna baara gɛlɛya u bolo u bɛ furancɛla fanga baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen dɛmɛ dɛ nka limanaw ni courant ko gɛlɛya min filɛ nin tiɲɛna k'a kɛn bɛ ka olu yɛrɛ ka dahirimɛ sɔrɔli gɛlɛya min ye Layi Jakite ale ye fonctionnaire ye ale ye foroba baarakɛla ye a bɛ sɛgɛnlafiɲɛbɔ la ale kɔni ko ayiwa ale tɛ denmisɛnnin ye bi ale bɛ maakɔrɔbaya la bi si janfana kosɛbɛ ko nka ale ma deli k'a ye a ka ɲɛnamaya kɔnɔ ka baara kɛ ka foroba baara kɛ fo ka taa sɛgɛnlafiɲɛbɔ la limanaw k'a ye ko couranttigɛ min filɛ bi ko ɲɔgɔnna delila ka kɛ Mali la ale ma deli k'a ye fɔlɔ nka ko ni bolo kɔni wulila ni fiɲɛ wulila bɛɛ bolo b'i kunna minɛ de la bi in na Mali jamana k'a lajɛ courant ko in fɛɛrɛ min b'a la ɲɛ ka fɔ jamanadenw ye yan'a ka taa se yɔrɔ dɔ la ɲɛfɔli yɛrɛ tɛ se ka se yɔrɔ min na limanaw maa caman de kumana Nouvelle Horizon kɔnɔ ni maa damadɔ an kɔni ye olu hakilila ta Nouvelle Horizon kelen ya kuma na limanaw Mali bɔra CEDEAO la ani jamana tɔ 2 n'o ye Burkina ni Niger ye n'i y'a lajɛ ko ministre min bɛ an ka sɔrɔ ko ni nafoloko kunna n'o ye Alfuseni Sanu ye ale kɔni ye jigiya sigi kuma fɔ banki baarakɛlaw ye banki baarakɛlaw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ tɔn dɔ kɔnɔna la u k'a ma ko APBF Association professionnelle des banques et établissements financiers du Mali Alfuseni Sanu ye olu wele k'u sigi ka baro kɛ n'u ye hakilila falen don ka yir'u la k'a fɔ Mali kɔni bɔra CEDEAO la ni fiɲɛ wulila limanaw bɛɛ jantonnen bɛ i kunna minɛ na Mali ale bɛna fɛɛrɛ jumɛn tigɛ walasa min ye banki minnu bɛ ni olu bɛ wari mara an ka jamana kɔnɔ yan ni n'a fɔra k'a fɔ Mali bɔra CEDEAO la yɔrɔ wariko kuma b'a la nka ko an bɛ tɔn dɔ kɔnɔna la o fana bɛ CEDEAO kɛrɛfɛ o ye UEMOA ye Union économique et monétaire ouest africaine min ye Alfuseni Sanu ye a ko Mali bɛ to yen o tɔn in kɔnɔ wa taa ni ka segin bolofɛnw ani nafolo la o bɛ to sen na gɛlɛya foyi tɛna don o la a y'o kuma fɔ yɛrɛ kɛra juma tɛmɛnen de février kalo tile 2 san 2024 min ye association professionnelle de banque et établissement financier APBF olu tɔndenw ka se ka u hakili sigi k'a f'u ɲɛna banki baarakɛlaw ko fɛn bɛ an ka jamana in kɔnɔ yan min bɛ se ka nafa ɲɛ an ye sabu ko an tun bɛ tɔn min kɔnɔ n'o ye CEDEAO ye ko CEDEAO tun bɛ ka dankari kɛ a yɛrɛ ka tɔndenw de la n'i y'a lajɛ sariyaw tɛ ka bonya
min ye a kɛmɛ sababu yɛrɛ hali CEDEAO tɔnden dɔw bɛ i n'a fɔ Mali a ye misali ta olu ka fɛn caman de bɛ yen minnu tun tɛ ka se ka sira sɔrɔ ka sababu kɛ CEDEAO ka jagoyalako ye ko nka UEMOA min n'o ye tɔn ye ni o bɛ jamana ninnu wariko bɛɛ ɲɛnabɔ ko a ye jigisigi kuma fɔ bankiw ye k'u ka bila u kunkolo la k'a fɔ o baara in gɛlɛya foyi tɛna don o la ko nka Mali bɔlen CEDEAO la k'a bɛna sira wɛrɛw de dayɛlɛ ni ko dɔ ma tiɲɛ ko dɔ tɛna ɲɛ ko Mali nin na kɛ sababu ye an yɛrɛ jigiya minnu b'an bolo yan i n'a fɔ jiw ni tilew ni dugukolow ani kungo kɔnɔnaw ani jiriw o bɛ se ka nafa min ɲɛ an ye ko an n'an jigi da o kan k'o kuma fɔ banki baarakɛlaw ye limanaw ni o kuma fɔra politiki tɔn min bɛ yen ni o ye RPM ye RPM ko ale kɔni jɔrɔlen bɛ k'a fɔ ko Mali bɔra CEDEAO la k'a bɛ se ka kɛ gɛlɛya ye an ka sɔrɔw ma RPM ɲɛma n'o ye Dr Boubacar Keïta ye ale ye laseli kɛ communiqué dɔ kɔnɔ a ko Rassemblement pour le Mali RPM k'a ye kunnafoni mɛn télévision nationale kan n'o ye ORTM ye k'a fɔ communiqué dɔ bɛ yen ni jamana saba in jɛra k'o kɛ communiqué numéro 001 Ouagadougou Bamako ani Niamey janvier kalo tile 28 tɛmɛnen k'a fɔ jamanakuntigi saba capitaine Ibrahima Traoré colonel Assimi Goïta général de brigade Abdourahmane Tchani k'olu y'a jira k'a fɔ k'u tɛ CEDEAO la bilen ko kunnafoni dira olu kɔni y'a mɛn olu ka tɔn n'o ye RPM ye RPM kɔni ko ko comité dɔ n'o ye jɛkulu dɔ ye o sigira joona walasa Mali bɔra CEDEAO la ka se ka fɛɛrɛw tigɛ joona a kana se ka kɛ dangari ye jamana ninnu na sɔrɔ ko nasira la sabu ko jamana ninnu ko u mago b'u ka yɛrɛma hɔrɔnya ka dafa n'o ye souveraineté ye u kana siri maa wɛrɛ la RPM ko tiɲɛ don o ye tiɲɛ nka olu fana ye min jateminɛ o ye k'a fɔ n'an bɔra nin cogoya la nin tɔn kɔnɔna la ko a gɛlɛya dɔw bɛ yen olu bɛ se ka jamanadenw sɔrɔ o ye jamanaden minnu bɛ yen n'olu ye jagokɛlaw ye minnu ka taa ni ka seginw ka bon RPM ko ale jɔrɔlen bɛ o la nka k'a bɛ wele bila jamana ɲɛmɔgɔw ma u k'u janto jamanadenw tɔɔrɔ min filɛ nin ye n'o ye ka bɔ CEDEAO la a kɔlɔlɔ kana yɛlɛ u kan limanaw ko bi Nouvelle Horizon ka kunnafoni de ye nin halisa ko comité dɔ bɛ yen comité de pilotage min bɛna sigi jamanakuntigi ye laseli min kɛ décembre kalo tile 31 tɛmɛnen colonel Assimi Goïta ko sigikafɔ min n'o k'a ma ko dialogue intermalien malidenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ sigikafɔ min bɛna dabɔ baara in bɛ ka teliya kosɛbɛ jɛkulu dɔ bɛ yen ale de ɲɛmɔgɔya bɛ premier ministre kɔrɔ Ousmane Isufi Mayiga n'o ye Amadou Toumani Touré ka premier ministre kɔrɔ in ye ko jɛkulu in ɲɛmaya bɛ ale de bolo na kɛ maa 200 walima maa 100 ni maa 47 o de bɛna kɛ jɛkulu in kɔnɔ ka se ka baara in kɛ olu cɛla premier ministre kɔrɔ dɔ fana b'a la n'o ye Ahmed Mohamed Ag Amani ye olu bɛ nin jɛkulu in kɔnɔ ko jamanakuntigi colonel Assimi Goïta bɛ n'u bisimila bi ka se ka nin jɛkulu in sigi a ka se k'a ka baara daminɛ kunnafoni filɛ nin an ye ninnu bɛɛ lajɛlen bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ bi aw bonya b'a la. Limanaw n'an bɔra yen nɔ fasirili sɛbɛn min bɛ yen n'an k'a ma ko les échos a kumana min ye Mali kɛnyɛrɛye cakɛdaw olu ka soba n'o ye patronat ye conseil national du patronat du Mali a ɲɛmɔgɔba o ye Mozadek Bali ye Mozadek Bali a n'a ka baarakɛɲɔgɔnw n'o ye secteur privé maaw ye k'u ni premier ministre Dr Choguel Kokala Mayiga ye ɲɔgɔn ye in bɛ bila hukumu kɔnɔna la jamanaw CEDEAO ko kuma de y'a ye halisa ko Mali ni a tɔɲɔgɔn jamana fila n'o ye Burkina ni Niger ye k'olu bɔra CEDEAO la min bɛ conseil national du patronat du Mali ko fɔ o ye CNPM Mali kɛnyɛrɛye cakɛdaw bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni jɛrɛjɛkulu in kɔnɔna la min bɛ Dr Choguel Kokala Mayiga ale tɛmɛnen kɔfɛ ministre min bɛ jago ani usine kow kunna Musa Alassane Diallo ani cakɛda ɲɛmaa caman kɛnyɛrɛyew ko don olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ jɛrɛ in kɛnɛ kan ye min ye premier ministre Dr Choguel Kokala Mayiga a y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko hakilila min tara jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ka bɔ CEDEAO la ko hakilila in sigi kɛra ka miiri kosɛbɛ wa ko bi sigikafɔ min n'o kɛra jagokɛlaw kɛnyɛrɛyew olu ni gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya premier ministre ko sigikafɔ in hakilila miirila kan ko a kun kan ka fɔlɔ olu yɛrɛ de la Choguel Kokala Mayiga ka fɔ la sabu olu minnu bɛ yen n'olu ye kɛnyɛrɛye tigilamaw ye olu de ye jamana yɛrɛ jɔsenba fɔlɔ ye tiɲɛ don Mali finitigiw olu de bɛ jamana yɛrɛ mumɛ bɛɛ lajɛlen lakana ko nka a fɔ min ma ko souveraineté économique n'o ye an ka
sɔrɔ ka yakubaya an ka se k'an yɛrɛ ta sɔrɔ hukumu kɔnɔ ko minnu ye kɛnyɛrɛ cakɛda baarakɛlaw ye olu fana de jɔlen bɛ o yɔrɔ in na olu de bɛ o baara kɛ Choguel Kokala Mayiga ye nin kuma fɔ ka danaya da kɛnyɛrɛ baarakɛlaw kan n'o ye secteur privé an ka jamana kɔnɔ yan o kɔfɛ min ye Musa Alassane Diallo ale fana ye kuma ta ale ko k'a b'a ɲini secteur privé maaw fɛ u k'u dɛmɛ Mali bɔra CEDEAO la u k'u dɛmɛ kosɛbɛ walasa sɔrɔ kana jasi sɔrɔ kana taa yɔrɔ wɛrɛ Mali bɔlen CEDEAO la u k'u jija u ka jamana marabaaw dɛmɛ min ye Mozadek Bali ye ale min ye CNPM ɲɛmaa ye ale fana ye kuma ta a ko u bɛna fɛɛrɛ bɛɛ kɛ jamanaw ka baara yɛrɛ walasa kɔlɔlɔ min bɛna sɔrɔ Mali bɔra CEDEAO la kɔlɔlɔ min bɛna sɔrɔ a la kɔlɔlɔ kana na se ka dangari kɛ jamana la Mori Keita ale de ye fasiri in kɛ jamanaw an y'a bɔ Les Échos kɔnɔ bi aw bonya b'a la. N'an bɔra yen nɔ limanaw fasiridi sɛbɛn min bɛ yen n'an ko a ma ko le challenger ale kumana challenger kelen bɛ ka ɲininkali kɛ kuma dɔ la kuma min bɛ yen n'a bɛ tali kɛ jɛrɛjɛkulu dɔ bɛ yen ale cira jamana ɲɛmɔgɔw fɛ n'o ye observatoire pour les élections et la bonne gouvernance au Mali ale cira min ye ministre min ni ale bɛ mara cɛman bɔli kunna colonel Mayiga ko yalima ɲininkali kɛlen bɛ challenger fɛ bi n'a sɔrɔla sariya bonyana nin baara in na ko n'i y'a lajɛ jɛrɛjɛkulu in bɛna fɔ fara ɲɔgɔn jɛkulu de a fɔ min ma ko association association dun bɛ sigi ni sariya de ye jamana kɔnɔ yan sariya fana n'u bɛ ci sariya de bɛ yen ani kun caman de bɛ yen n'u yera o la u bɛ se ka ci ko sariya sen dɔ bɛ yen n'u kama ko article 13 article 13 ko yalima loi numéro 04-038 min taara wutukalo tile 5 san 2004 min bɛ association fara ɲɔgɔn jɛkulu bɛɛ lajɛlen ka kɔɲɔ ɲɛnabɔ Mali la yalima ko o sariya in o bonyana wa ka se ka min observatoire pour les élections et la bonne gouvernance ale ci yɔrɔ nin jɛrɛjɛkulu in sigilen bɛ kalataw ale baaraw kɔlɔsili kunna an ka jamana kɔnɔ yan ko n'i y'a lajɛ kunnafoni dira k'a bila an ka journal officiel yɛrɛ la conseil des ministres dɔ senfɛ ministre de l'administration territoriale n'o ye mara cɛman bɔli ye ale de ye sariya ta ka se ka min observatoire ci ko nka ko ɲininkali caman de bɛ a ko la bi challenger ko n'i y'a lajɛ sariya dɔw bɛ yen n'olu sɔsɔra sariya minnu bɛ yen ni a jarala k'a fɔ ni jɛrɛjɛkulu fɛn fɛn bɛ yen n'o ye association n'i sigira i bɛ se ka ye tanamako dɔw la tanamako minnu bɛ yen n'o bɛ se ka kɛ i bɛ se ka ye bamaci jɛkuluw fɛ walima ka bɔ bɔlɔn kɔnɔnaw la ka maaw muruti ko n'i yera o la i ka jɛkulu a bɛ se ka ci sariya y'o fɔ wa fana ko n'i y'a lajɛ n'i ye jɛrɛjɛkulu sigi ka taa fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ ko i bɛ fara n k'a fɔ yɛrɛ lakanakulu n'o ye milice privéw ye ka se ka jamana kɛlɛ i ka jɛrɛjɛkulu a bɛ se ka ci o fana sababu la ko fana ni laɲini sabanan walima n'i ye wale sabanan kɛ min bɛ se ka kɛ dangari ye jamana yɛrɛ la jamana fan bɛɛ lajɛlen n'o ye intégrité territoriale nationale ni donna hukumu kɔnɔ min bɛ se ka dangari kɛ Mali yɛrɛ ka sigi la walima Mali dugukolo fan o fan i mana kɛ jɛrɛjɛkulu ye i bɛ se ka ci walima maaw ka taa ni ka segin walima an ka laadaw n'i ye dangari kɛ o la i ka jɛrɛ bɛ se ka ci o ye 4nan ye 5nan o ye k'a fɔ n'i yera siyako kɛlɛ walima ka taa don diinɛko kɛlɛ walima fɛn wɛrɛ la ko jɛrɛjɛkulu ma dabɔ o kama n'o ye association ye i ka jɛrɛjɛkulu a bɛ se ka ci yalima ko jɛrɛjɛkulu n'o ye observatoire ye a ma ye nin si la ɲininkali de kɛlen bɛ n'a sɔrɔla décembre kalo tile 20 tɛmɛnen conseil des ministres min kɛra n'u ye observatoire ci yalima jalaki min kɔni binna observatoire kan o de ye k'a fɔ ko a ma gouvernement ladɔnniya min bɛ tali kɛ u ka nafolo min bɛ d'u ma k'u dɛmɛ u ka baaraw la ko nafolo in bɔyɔrɔ gouvernement tɛ o dɔn o jalaki binna u kan ani fana u bɛ sɛbɛn min kɛ n'u ye baaraw kɛ n'o ye rapport ye ko rapport ninnu o tɛ di jamana ɲɛmɔgɔw ma waati ni waati ka sababu kɛ hali élection min kɛra n'o ye référendum ye ko o rapport o ma di nin de jalaki binna observatoire kan ko nka ko ɲininkali caman bɛ a ko la yalima challenger ye ɲininkali kɛ ko an bɛ dankan min na sisan o ye article 13 yalima ale sɔsɔra wa
ko association bɛ sigi ni jɛnɛjɛkulu min ye Mali bɛ ka association ninnu da de minɛ wa o de ye ɲininkali yɛrɛ ye jamanaw ne ka kuma tɛ an y'a bɔ challenger kɔnɔ bi aw bonya b'a la. An b'a kuncɛ teliyala limanaw ni farikolo ɲɛnajɛ ye ko an ka jamana n'o ye Mali ye ale bɔra tulon na CAN 2023 min bɛ ka taa Côte d'Ivoire kaw fɛ yen min ye Côte d'Ivoire jamana ale tulo labɛnba ye ale de ye Mali yɛrɛ bɔ min ye quart de finale la Mali samata sɛgɛw ko Côte d'Ivoire samaw k'u ye tulo u y'an bɔ tulon na Stade Bouaké Côte d'Ivoire kaw fɛ yen Mali kɔni ale bɔra celu 2-1 Côte d'Ivoire kaw y'o sɔrɔ k'o don an na limanaw hali n'a sɔrɔla Mali samata sɛgɛw u ye ndola in tan fo ka wasa yɛrɛ sɔrɔ a la nka limanaw ko garijɛgɛ kɔni ma kɛ an ka samata sɛgɛw ta ye limanaw waati yɛrɛ kama an b'a surunya nka ka se k'a kuncɛ ko minisiri min bɛ farikolo ɲɛnajɛ ani sifinnakaw ka koɲɛ kunna Abdul Karim Fɔnba ko Mali supporters bɔra ka ɲɛfɔli dɔ kɛ k'a fɔ ko ko u ye dɛmɛ ɲini maaw fɛ association min bɛ samata sɛgɛw kɔnkɔrɔma don n'o ye UNASAM ye a ɲɛmɔgɔ Shekinɛ Demba ko a fɔra k'a fɔ ko 6 millions dira u ma k'o 6 millions in ko Shekinɛ Demba bɔra k'a fɔ ko o wari in banna pewu wa k'u bɛ hôtel minnu kɔnɔ k'u gɛnna ka bɔ hôtel ninnu kɔnɔ fo ka tila ka dɛmɛ yɛrɛ ɲini n'o ye SOS ye ko Shekinɛ Demba a bɔra ka nin fɔ vidéo la minnu ye réseaux sociaux bɛɛ lajɛlen minɛ ko nka ko minisiri min bɛ farikolo ɲɛnajɛ kunna Abdul Karim Fɔnba kuma in ma diya ye dɛ sabu ko nin kɔni ye jamana yɛrɛ tɔgɔ tiɲɛni de ye ka sababu kɛ wari min dira supporters ma jamana wari min dira u ma minisiriso fɛ 6 millions ko nka ko Shekinɛ Demba n'a ka tɔn n'o ye UNASAM ye u ma sɔn ka fɛn fɔ fɛn min fana dira u ma k'o kɔni kɛra maloya ye sabu ko dɛmɛbaw bɛ i n'a fɔ Orange Mali ale ye 10 millions di u ma min ye Ashura ye ale ye 1 million di u ma ka taa se Malamini Kone Ernest ale ye 2 millions di u ma min ye Petro Bama ye ale ye 5 millions di u ma o yɛrɛ ko o t'a bɛɛ ye n'a fɔra k'a fɔ ko Mali samata sɛgɛw ka senkɔrɔma dondobaw n'o ye supporters ye k'olu bɔra k'a fɔ ko 6 millions de dira u ma minisiriso fɛ k'o 6 millions yɛrɛ k'o tilala k'o ban ko yanni o yɛrɛ cɛ minisiri ko u ye 2 millions ani sefa wari 100,000 ni 100,000 ni kɔ k'o dira u ma u ka se ka u yɛrɛ dɛmɛ n'o ye ko n'a fɔra ko supporters bɔra k'a fɔ ko wari ma di u ma ko fo ka olu gɛn ka bɔ hôteliw kɔnɔ k'u ma dan nin kuma ma u ye jamana de tɔgɔ tiɲɛ an bɛ jamana min kan n'o ye Côte d'Ivoire jamana ye ko fadenya b'a n'o cɛ ndola bɛ ka tan yɔrɔ min na o y'a sɔrɔ Mali yɛrɛ labɛnnen bɛ ani Côte d'Ivoire bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ka tila ka bɔ k'a fɔ ko wari ma di u ma k'u gɛnna ka bɔ hôteliw la minisiri ko u bɔra k'u yɛrɛ lafasa nka k'u ye jamana de lamaloya ko nin ko in a tɛna to tan dɛ sabu wari min dir'u ma wari in ta yɔrɔ na fɔ n'u nana limanaw hali ni jamana tɔgɔ tiɲɛna nin cogoya la u na wele k'u ɲininka limanaw ko hali kasola dɔw yɛrɛ bɛ se ka bɔ nin ko in na an n'a bila yan le soir de Bamako de ye nin kuma fɔ limanaw ni Ala sɔnna sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan gafe kuraw mana bɔ k'o lakali aw ye an b'a fɔ Ala ka dɔgɔkun hɛrɛ a n'a karama k'o di an bɛɛ lajɛlen ma a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. Nin kun ye kunnafoni gafew ye ni InFashion ka dɛmɛ ye an sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la Palais des Sports ani Place de la CAN ni ɲɔgɔn cɛ nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99 InFashion k'aw ye togo ɲɛ InFashion ni aw mago bɛ qualité la